Ba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔba an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ye tarata ye limanaw min ye janvier kalo ye ale ye tile 14 sɔrɔ san 2025 ani duuru min ye arajo joliba lamɛnbagaw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw fo dantɛ foli min na aw ka laadala jɛmukan min bɛ sigi don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma kunnafoni gafe minnu mana fasɛri kunnafonidilaw ka don o don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni mana kɛ wo kɔnɔ k'a ɲini anw ta ye ka kunnafoni sɛbɛn ninnu ɲini sɔgɔmada fɛ k'u fara ɲɔgɔn kan k'u lakale aw ye walasa aw ka bɔ jamana kunnafoni kalama u bɛ lakale aw ye bamanankan de la bamanankan in kɔni mana fɔ ka ban maa caman bɛ o de mɛn o de y'a to an y'a kanu k'a kɛ o la n'o tɛ fasɛri ninnu caman bɛ a bɛ sɛbɛn walikan de la n'o ye nanzarakan ye o tuma nin y'an sigilen o kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo jɛka baara don an fɛ yan nɔ minnu bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ o ye Isa n k'a fɔ Isufu Sangare Isa Jabikile Wisɛn Subi Lamini Kulubali Musa Hayidara olu bɛ k'o baara kɛ kumaso kɔnɔna la yan min ye Bubakari Tarawele ka fara ne yɛrɛ kan ka kunnafoni lase aw ma a balimakɛ Amadu Jalo o tuma na nin y'an sigilen kɛnɛ kan an b'a fɔ ɲɛna aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma aw bisimila gafew bɔra gafe minnu bɛ yan min ye l'indépendant ye ale b'an bolo kɔrɔ yan Nouvelle Horizon bɛ yan min bɛ le soir de Bamako fana kofɔ ale bɛ yan an garijɛgɛ donna nin gafe saba la bi sɔgɔmada in na an bɛna ninnu lakale sisan o tuma na an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila limanaw kunnafoni sɛbɛn min n'an b'a ta tɔgɔ ye ko l'indépendant a kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye Mali sariya taabolo ye n'i ye jateminɛ kɛ dɔgɔkun kelen ko k'o ta Mali sariya yala k'a fɔ a ka danganamaya a ka jira k'a fɔ nin y'a siɲɛ sabanan yɛrɛ ye dɔgɔkun kelen o ka ta Mali sariya yɛrɛ baara la n'i y'a lajɛ minisiri min n'ale bɛ jamana sariya ko kunna a kumana a ko kɛnɛ kan dɛ limanaw a ye mun fɔ a ko l'indépendant kunnafoni sɛbɛn ka ɲɛfɔli la ko a tɛna yamaruya maa si ma bilen maa minnu bɛ yen n'u ɲangina jamana sariya fɛ ka sababu kɛ u tɛgɛ donna foroba nafolo de la k'a fɔ ko e ye foroba nafolo ta k'i to i ka baara la ko jamana sariya y'i nɔ minɛ o kɔfɛ ayiwa i nɔ minɛnen i donnen kaso la k'i bɔlen i ye wari min yɔrɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ n'u ye wari yuruku hali n'a sɔrɔla u ɲangina n'u donna kaso la n'u bɔra u ye wari min suɲɛ wari min bilalen bɛ u bɛ tila ka taa o bɛ di u ma tuguni minisiri de ko k'o bɔra la pewu n'i ye wari suɲɛ i ɲangina ka ban i donna kaso la i ye wari min suɲɛ o y'i tɛgɛ bɔlen o ko de la pewu minisiri ye nin kuma fɔ limanaw ka sababu kɛ sariya kura dɔw de bɛ yen olu taara an ka jamana kɔnɔ yan n'i y'a lajɛ janvier kalo tile 13 kununko yɛrɛ CICB la baara ninnu donna an ka minisiri Mamadu Kasoge min bɛ sariya ko kunna n'i y'a lajɛ sariya kura fila bɛ yen n'o ye code pénal ani code de procédure pénale nin ye jamana sariya fila ye minnu bɛ yen ni maa ye walejugu kɛ walima n'i ye kojugu kɛ ni sariya fila in de bɛ wuli ka sɛgɛsɛgɛli kɛ i nɔfɛ olu donna ba la a mɛnna jamana kun ye nin laɲini kɛ o de senfɛ ni sariya in b'a yamana jamana sariyatigiw bolo k'a fɔ n'i ye i bolo kɔni donna foroba nafolo la k'a ta fɛn min t'i ta ye jamana sariya bɛ ɲangini min da i kan o de filɛ nin n'i y'a lajɛ minisiriso in ka baarakɛla min bɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu ale min y'a jɛrɛ in labɛnba ye dɔgɔtɔrɔ Bubakari Sidiki Jara ni secrétaire général do ministère de la justice et des droits de l'homme la a y'a jira k'a fɔ ko code pénal ani code de procédure pénale kura min n'a bilala sen kan nin ye ko nin kɔni ye jamana dɛmɛni sababuba de ye wa ko n'i y'a lajɛ san 10 laban in na sariya min talen filɛ nin ye ale kɔni na fusaya kosɛbɛ Mali sariya taabolo ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kojugukɛlaw olu nɔ minɛni la a y'a jira k'a fɔ fana ko kura minnu bolodara Mali sariya ko la limanaw n'i y'a lajɛ sariya soba kura dɔw bɛ yen olu bilala sen kan i n'a fɔ pôle national économique et financier pôle judiciaire de lutte contre la cybercriminalité min ye parquet spécialisé du pôle judiciaire de lutte contre le terrorisme et la criminalité transnationale organisée o ye cakɛda ye min sigira banbanci wale dɔrɔn banbanci maaw olu nɔ minɛli kama ale ni tribunal de grande instance de la commune 6 olu bɔlen bɛ ɲɔgɔn na o mana bɔ yen direction nationale des droits de l'homme o fana sigira sen kan o bɔlen kɔ yen agence de recouvrement et de gestion des avoirs saisis ani fana min bɛ tali kɛ école nationale de l'administration pénitentiaire
et de l'éducation surveillée nin bɛɛ ye ayiwa kokura bolodalenw ye Mali sariya ko la ministre min n'ale yɛrɛ bɛ sariya ko kunna Mamadu Kasoge limanaw ale y'a yira k'a fɔ baara ninnu sigilen sen kan a ko min bɛ code pénal ani code de procédure pénale min filɛ nin ye n'a sigira sen kan ko Mali mago bɛ basigi min na sariya tigilamaw a ka tɛmɛ olu fɛ nin y'a taaboloba dɔ de ye min ye Mamadu Kasoge a ka kuma la halisa ko ni code pénal ani code de procédure pénale min filɛ nin ye o de la kuma daminɛ na an ye min fɔ k'a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ o mɔgɔ kɔni bɛ yen ko i faratira k'i tɛgɛ don jamana foroba nafolo la n'i ɲangina k'a fɔ de i bɔra i ye wari min suɲɛ k'i b'o dogo yɔrɔ wɛrɛ ka tila k'o wari ta k'i bɛ nbɛnja kɛ n'o ye nin y'o de bannen ye n'i ɲangina wari min n'i y'a suɲɛ a bɛ minɛ i la e ta na k'a la wari suɲɛ kɔni e n'a haramu kuma ye nin ye limanaw l'indépendant a ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la lakanabaliya nasira la limanaw kunnafoni damadɔ bɛ yan min ye Masinakaw fɛ yen l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko yen nɔ ko banbanciw taara bin dugu dɔ kan u k'a ma ko Suleyi ko maaw kɔni caman de fatura ko siratigɛ ninnu na banbanciw ka nin walejugu in Suleyi a filɛ nin ye Masina mara la ko mɔgɔw ka bololaminɛ caman banbanciw kɛra sababu ye ka o tiɲɛ Suleyi yɛrɛ limanaw ko nin waleya in kɛra dɔgɔkun laban yɛrɛ kunnafoni minnu sɔrɔla ko cɛ marifatigi dɔw de don minnu taara bin dugu in kan ko u ma dan o ma u ka jaguyala ko min ka d'u ye dugumaw k'o kɛ u y'o fana de jagoya duguma ninnu kan n'o ye Sulekaw ye limanaw nin cogoya de la min ye kabi san 2024 na n'i y'a lajɛ Masina mara in na ye banbanciw kɔni kɛlen bɛ ka hali n'a sɔrɔla Mali finitigiw ka wulikajɔ ka bon a yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko banbanciw kɛlen bɛ ka sigi nege bɔ Masinɛkaw la a misali ye min ye dɔgɔkun laban in na Sulekaw fɛ min filɛ Masina mara la k'u ye dugu in kɔni u ye mɔgɔw bɔnɛ u ni na marifa ci ani ka maaw ka yɔrɔw jeni u ka bololaminɛw k'o ta ka taa n'o ye o waati kelen fana limanaw min bɛ koro ko fɔ dɔgɔnɔw ka jamana a jirala k'a fɔ donsow ka jɛrɛjɛkulu min n'o ye kadɔw ka jɛrɛjɛkulu ye Dana Ambasagu k'ale ni groupe armé terroriste n'o ye gati ye k'u kɛra ɲɔgɔn na limanaw nka a ma diya banbanciw la dɛ donsow fana y'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ sabu ko terroriste maa 23 ɲɔgɔn na Dana Ambasagu ka kɛlɛcɛw kɛra sababu ye ka olu bɔnɛ u ni na nin kɛlɛ in yɛrɛ kɛra janvier kalo tile 11 tɛmɛnen kari tɛmɛnen yɛrɛ ko n'i y'a lajɛ banbanci min fagara nin na nin y'a a ko la min ka dɔgɔn kosɛbɛ n'i bɛ fama n'i t'a ɲɔgɔnna ye donsow ni banbanciw ka kɛlɛ ka kɛ ɲɔgɔn na nin cogoya la ka banbanci maa 20 ni kɔ fa ko nin y'a fana nin tɛ mɛn ka ye donsow ni banbanciw ka kɛlɛ sababu la limanaw l'indépendant kelen ka kunnafoni la ko Bamako yan ni cɛmancɛ la ni banbanciw ka walejugu bɛ Bamako yan fana siganama maa 3 ɲɔgɔnna ko tɛgɛ kɛra olu la kunnafoni minnu sɔrɔla ko banbanciya wale jatigɛ wale kɛlɛli sababu la maa 3 ɲɔgɔnna minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko siganamaw don ko waati laban in na olu tɛgɛ tara Bamako yan an ka finitigiw fɛ n'i y'a lajɛ maa fɔlɔ limanaw ale tɛgɛ tara yɔrɔ min na cité ministérielle ministres bɛɛ lajɛlen ka baarakɛyɔrɔ bɛ yɔrɔ min na cité ministérielle Bamako yan ko kelen bɛ yen ale kɔni tun bɛ mɔmɔni de la yen a bɛ sɛgɛsɛgɛli la ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ u bɛ na u ka walejugu kɛ yɔrɔ min na ko in bɛɛ bɛ daminɛ ten i b'a sɔrɔ maa kelen de don a bɛ munumunu yɔrɔw la ka yɔrɔw jateminɛ ale kɔni ta limanaw a ma bɛn sabu tɛgɛ kɛra ale la ko a minɛnen maramafɛn kelen sɔrɔla a bolo maa filanan min ni tɛgɛ kɛra o la o kɛra Ntomukɔrɔbugu limanaw Bamako sigida sabanan la yen a jirala k'a fɔ yen fana ko yɔrɔ finitigiw ka dagayɔrɔw caman bɛ Ntomukɔrɔbugukaw fɛ yen ale kɔni fana tun bɛ munumunu de la yen dɔwɛrɛ tɛ dɛ limanaw ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ u bɛna kojugu lama yɔrɔ min na limanaw ko nin maa damadɔ ninnu kɔni minɛna ka kɔn o ɲɛ ko a bɛ kalo kelen bɔ sisan base 101 min filɛ Senu ani gendarmerie ka kalanso min filɛ Falajɛkaw fɛ yɔrɔ banbanciw kɛra sababu ye ka taa bin ni nin yɔrɔ fila in kan a kɛra sababu yɛrɛ ye gendarme kalanden minnu tun bɛ kalan na yɔrɔ kofɔlen in na maa caman fatura a banbanciya wale in sababu la nin maa damadɔ min minɛnen filɛ a na kɛ ninnu fana tun b'o sira kelen in de kan limanaw hakililajigin na dɔrɔn k'a jira k'a fɔ banbanciw u bɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen de fɛ Mali finitigiw kan ka fɛn fɛn kɛ sisan o ye ka dɔ fara fɛɛrɛw kan walasa nin kojugukɛla ninnu tɛgɛ bɛ se ka ta cogo min na
kunnafoni filɛ l'indépendant ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ limanaw fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an b'o ta nouvelle horizon an bɛ don a kɔnɔna la limanaw mali n k'a fɔ mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ni awa nin sanubɔ cakɛda in ta kɛn bɛ awa an man di ko don o don ɲɔgɔn sama o de bɛ sen na limanaw bariki gold min filɛ nin ye n'a ni awa jamana ɲɛmɔgɔw ma se ka ɲɔgɔn faamu n'o ye gouvernement ye awa bariki gold ni mali gouvernement awa ko gouvernement ma u ka sanu minnu n'u y'a bɔ n'a maralen bɛ u bolo limana olu n'u gungoto awa sanu ninnu dɔwɛrɛ tɛ a bɔra a tɔ tora dɔrɔn a ka bɔ ka taa feere jamana kɔ kan awa jamana ɲɛmɔgɔw ye awa tɛgɛ d'a kan k'a tɛ bɔ limanaw nin bɛn'a fɔ ko sama-samali min bɛ mali jamana ɲɛmɔgɔw ni bariki golu sanubɔ cakɛda in u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sanubɔ yɔrɔ min filɛ nin ye lulu gungoto awa k'a sera yɔrɔ la sisan segin kɔ tɛ min na bilen sabu a jala k'a fɔ ko cakɛda in ɲɛmɔgɔw awa ko kumaɲɔgɔnya min tun b'u ni jamana faamaw cɛ kumaɲɔgɔnya in ko nafa ma y'a la sabu ko sanubɔ cakɛda in ko a na kɛ a ye hakililajigi dɔ kɛ ka ɲɛsin a ka baarakɛlaw ma k'a fɔ ayiwa ko jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka sanu minnu bɔra lulu gungoto kunnafoni yɛrɛ sɔrɔla kunnafoni sira fɔlɔ min fɛ o ye ngilew ka kunnafoni sira dɔ de n'u kama ko Reuters de ye kunnafoni in bɔ k'a da kɛnɛ kan o kɛra awa sibiri tɛmɛnen yɛrɛ dɔgɔkun laban in na janvier kalo tile 11 san 2025 la limanaw ko mali jamana ɲɛmɔgɔw u ni bariki gold kɔni ka kumaɲɔgɔnya awa u ma se ka bɛn dɛ sabu mali jamana ɲɛmɔgɔw ye jalaki min bi bariki gold kan limanaw ni maaw hakili b'a la kabi octobre kalo la bariki gold ni jamana faamaw tun ye bɛnkan dɔ kɛ an ka minisiri min yɛrɛ octobre kalo tile 23 san 2024 an ka minisiri min bɛ sanuko kunna n'o ye professeur amadu keita ani minisiri min bɛ sɔrɔko kunna alfuseni sanu k'u tun ye bɛnkan dɔ kɛ k'a fɔ ayiwa code minier kura min bilala sen kan nin ye mali ta fan ye min ye ani juru min bɛ bariki gold la limanaw a bɛ se miliyari 380 ɲɔgɔnna ma dollar n k'a fɔ miliyɔn dolari wari miliyɔn 380 n'i y'a falen sefa la a bɛ miliyari caman bɔ ko o juru bɛ bariki gold la u dɛsɛ bɛ ka o sara bɛnkan in kun kɛra bɛn yɛrɛ kun kɛra ko la o kun ye ɲɔgɔn faamuya ka ban nka bariki gold nana ko in kɛ ka kɛ yɛrɛ kekuya walima ka bɔ mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔfɛ awa bɛnkan kɛra min ye u ma bɛnkan bɔ a sira ma limanaw fo kana se an filɛ san kura min na yɔrɔ code minier kura min bilala sen kan n'o ye sariya kura ye k'a fɔ mali dugu jukɔrɔ nafolo bɛ bɔ nka mali ta tɛna k'a la bilen k'a fɔ an ɲɛ b'a la a bɛ bɔ ka taa mali ta fan ye min ye o bɛ di nka a na kɛ bariki gold de filɛ nin ye ka o ko in ka mali kumaniya a yɛrɛ ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔli a kan ka nafa min sɔrɔ limanaw an bɛ waati min na ko sisan ko ngilew ka kunnafoni sira caman ye kunnafoni in bɔ ka bin kununko ntɛnɛn yɛrɛ awa janvier kalo in tile 13 kunnafoni in carila ngilew ka kunnafoni sira caman fɛ k'a fɔ ko société bariki gold sanubɔyɔrɔ min filɛ nin ye lulu gungoto ko mali jamana ɲɛmɔgɔw k'u ye tɛgɛ da u ka sanu bɔlenw kan limanaw ko sanu hakɛ min bɛ yen ni tɛgɛ dar'a kan u sagoya t'a la bilen a tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ la bilen juru min b'u la f'u ka juru in sara ko a bɛ se sanu tɔni 4 ɲɔgɔnna de ma n'i y'a nafolo falen limanaw a wari ka ca dɛ a bɛ se euro wari n k'a fɔ dollar wari miliyɔn 380 ma yɔrɔ o fana ye miliyari caman de ye limanaw nin bɛɛ nana min kama o ye k'a fɔ bariki gold ni mali gouvernement bɛnkan min tun kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ni bolonɔ bilal'o la sɛn kɛr'o ma nka bariki gold ɲɛmɔgɔw groupe bariki gold u ma sɔn ka bɛnkan in bɔ a sira ma a kɛra sababu yɛrɛ ye u ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye mark bristove ale minɛna ka a bila bɛrɛ la ani a ka baarakɛla caman a na kɛ hali n'a sɔrɔla bariki gold ma kunnafoni lase k'a fɔ k'a lase yɛrɛ a ka baarakɛlaw ye nin cogoya la nka ko min bɔ bɛ se ka kɛ min kɔni kalama o ye k'a fɔ hali n'a sɔrɔla jamana ɲɛmɔgɔw fana ma kunnafoni di ko in na nka ko lulu gungoto ka sanubɔyɔrɔ min bɛ yen sanu min bɔlen bɛ ka a labɛn yɛrɛ k'a bila k'a fara ɲɔgɔn kan ye limanaw sanu caman ko jamana ɲɛmɔgɔw ye tɛgɛ d'a kan dɛ awa a tɛ se ka u sagoya t'a la bilen limanaw bariki gold kan ka min yɛrɛ sara mali jamana faamaw ye bi impôt ko la awa n'i y'o fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ se miliyari sefa wari miliyari 300 ma o de ye kunnafoni yɛrɛ ye limanaw ale sanuko kelen kibaruya la
min ye chambre de mine yɔrɔ o fana ye dugu jukɔrɔ nafolo ayiwa soba min na ayiwa a bɛ mali kɔnɔ yan chambre de mine limanaw ko ayiwa a jala k'a fɔ ale ye maa minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ baara la a kɔnɔna la k'u ye chambre de mine biro kɔrɔ u y'a ci mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a ci ka min ye maa kuraw bila n'o ye collège transitoire ye o bɛ se maa 9 ɲɔgɔnna ma olu de bɛna baara dabɔ yanni awa kalata kuraw ka boloda maa kuraw ka sugandi n'i y'a lajɛ biro kɔrɔ min tun bɛ yen maa 7 o de tun b'a kɔnɔ mandat san 5 mandat de k'o dira u ma u ka mandat in banna san 5 banna limanaw fo ka tila ka waati wɛrɛw fara o kan ko kabi san 2016 assemblée tun kan ka kɛ n'o ye fara ɲɔgɔnkanba ye ka se ka kalataw boloda maa kuraw u ka sugandi chambre de mine ɲɛmɔgɔya la nka limanaw a nana ye k'a fɔ kalata tɛ kɛ assemblée générale tɛ kɛ foyi hali sigi minnu tun kan ka kɛ k'a fɔ ka kunnafoni di jamana ɲɛmɔgɔw ma ayiwa chambre de mine a lahalaya ye nin ye jamana dugu jukɔrɔ nafolo kibaruya ye nin ye chambre de mine ka baara y'o de nka a nana ye k'a fɔ u kun tɛ nin si de kɛ o de la awa minisiri y'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'o ye ministre des mines professeur Amadou Keita ye a ye arrêté dɔ ta n'o ye sariya dɔ ye arrêté numéro 2016 04 45 awa min taara ka mars kalo tile 15 san 2016 o ka tila ka yɛlɛma don o la limanaw n'o ye awa décret numéro 2016 awa tiret 112 PRM 2 mars 2016 limanaw min b'a yira k'a fɔ ko chambre de mine a kan ka awa kalataw boloda ɲɛmɔgɔ kura ka sugandi min taara nin ye gouvernement ka conseil des ministres dɔ senfɛ ko chambre de mine kɔni cira maa kura minnu bɛ yen n'olu sugandira olu kɔni tɔgɔ dɔnna ka ban limanaw a jala k'a fɔ ordonnance min taara nin ye décret in maa 9 o de sugandira minnu bɛ yen n'olu bɛna awa chambre de mine baara ka ɲɛ minɛ awa baara bilala yɔrɔ min na k'a ta yen a maa fɔlɔ ye Fuseni Togola ale ye ɲɛmaa dankan ye awa min bɛ tali kɛ Amara Touré chargé de gouvernance min bɛ tali kɛ Seydou Keita ale ye chargé du dialogue ye ani médiation Assimi Bagnan Sidibé awa chargé des bases de données madame Massara Bibi Traoré chargé de la communication madame Maïmouna Traoré chargé des relations avec les institutions publiques et privées ani madame Aminata Diallo ale ye wari marala trésorier général Issa Sidibé ale ye trésorier général adjoint fo ka taa se Ali Nci Jara ma limanaw ni maa 9 k'olu de sugandira ka bila chambre de mine kɔnɔna la Nouvelle Horizon ka kunnafoni don limanaw jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ ko a kan ka taa taama la kulukorokaw fɛ yen n'o ye Mali marabolo 2nan ye n'i ye jateminɛ kɛ sini yɛrɛ de y'o dɔgɔduma ye sini araba janvier kalo tile 15 jamanakuntigi makɔnɔnin bɛ cité de Magasin kɔnɔna la kulukorokaw fɛ yen baara minnu ni olu bolodalen bɛ limanaw baara kura caman ani jamanakuntigi kan ka so dɔw birikiden fɔlɔ da n'i y'a lajɛ ko Mali mara cɛmabɔli n'o ye décentralisation ye jamana faamaw kɔni b'a baara la ayiwa jamanakuntigi ka taama damadɔ kɔfɛ an ka marabolo damadɔ la i n'a fɔ Segu Buguni ani yɔrɔ wɛrɛw la ko jamanakuntigi makɔnɔnin bɛ kulukoro sini janvier kalo tile 15 san 2025 la baara minnu ni olu bolodalen bɛ fasiri b'a ɲɛfɔ cogo min na o ye k'a fɔ ko kulukoro ndolanci kɛnɛ a kan ka taa o koromokari min ye birikiden fɔlɔ dɔ ye a kan k'o da so min ni o ye kulukoro laada ɲɛmaw olu ka ayiwa bulonba a kan ka taa o birikiden fɔlɔ da o mana bɔ yen min ye awa bololandolantan n'o ye basketball ye o terrain o birikiden fɔlɔ dɔ kura o fana birikiden fɔlɔ kan ka da i n'a fɔ ayiwa kunnafoniw b'a yira cogo min na baara misɛnnin wɛrɛw bɛ yen jamanakuntigi kan ka minnu koromokari ani ko jɛrɛ dɔ bɛ yen a kan ka ye o fana kɛnɛ kan n'o ye conférence des cadres ye a kan ka ye o fana kɛnɛ kan jamanakuntigi ni olu kan ka hakilila falen kɛ ɲɔgɔn fɛ yanni taama in kɔni ka se kulukoro gouvernorat n'o ye u ka marabolo ɲɛmɔgɔyaso ye ale kɔni bɛ baara sugu bɛɛ la ani force vive walasa ka se ka yɔrɔ furan ka jɛ jamanakuntigi a ka kunbɛ ka ɲɛ Denba Konte ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ yan'an ka bɔ a kɔnɔna la Mali dɔnkilidala min n'o ye Orokiya Traoré halisa Orokiya kɔni ka ko ji bɛ da sɛnɛ kan limanaw ko Orokiya kɔni ni a furucɛ kɔrɔ in denko mankan de b'o ni ɲɔgɔn cɛ fo ka t'o kɛ kiriko ye Orokiya Traoré ko a ka kiri bilalen bɛ ka min ye janvier kalo in tile 22 san 2025 kɔnɔ
awa ko nka ko in bɛ ka lajɛ ji ɲama jɔlen na ka se ka min ye worokiya a kana kɛ ɲangini yɛrɛ k'a fɔ k'a kɛ kasoladon yɛrɛ ye yɔrɔ nin mankan in bɛ senna kabi san 2019 worokiya n'a a furucɛ kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ denko mankan ye den min ni o b'u ni ɲɔgɔn cɛ fo sariya da nana don a la n'i y'a lajɛ Belgique ka kirisoba awa ko ale de ye worokiya ka kiri ale de kan k'a tigɛ kiri in kun kan ka tigɛ kabi awa janvier kalo tile 8 ko nka u y'a torin ka taa awa janvier kalo in tile 22 natɔ in san 2025 worokiya kɔni minɛnen bɛ nin waati in na a bɛ kaso min na a tɔgɔ ye ko Haren Belgique jamana kan ko a bɔra Italie de ka taa yen nɔ min ye worokiya ye nin waati laban in na yɔrɔ justice Belgique kun ye mandat d'arrêt de bila a kɔ k'a fɔ a mana ye diɲɛ fan o fan awa ko a na minɛ min ye a taalen Italie Rome u ka pankuru jigi kɛnɛ in na yan'a ka se dugu yɛrɛ kɔnɔ min ye lakana tigilamaaw ye olu ye tɛgɛ k'a la kunnafoni minnu sɔrɔla a jirala k'a fɔ ko worokiya jalaki min binnen don a kan o ye k'a fɔ den min b'a bolo a ye den in de mara k'a sɔrɔ ni yamaruya t'a bolo sabu ale ye bangebaa kelen fana bɛ yen o ma jɛ ni den marali ye worokiya fɛ yen n'o ye den fa ye limanaw nin de kɛra worokiya minɛ sababu ye an bɛ don min na ko bi kumaɲɔgɔnyaw bɛ senna worokiya yɛrɛ ka avocat n'o ye Vincent Lurquin ye a y'a jira k'a fɔ yan'a ka kɛ worokiya ɲangini yɛrɛ ka don kaso la ko in ka kɛ kumaɲɔgɔnya ye ka bɛn ka kɛ ko la worokiya ta kana kɛ a yɛrɛ den ko kungo la a tora kaso la kunnafoni filɛ nin ye limanaw Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an b'o ta le soir de Bamako limanaw a kumana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko min bɛ awa nin waati laban in kofɔ limanaw lakanabaliya min n'an bɔra k'o kuma fɔ sisan ko yɔrɔ Tombouctou kun kelen bɛ awa yɔrɔ de ye Bamanciw kun kelen bɛ ka daga de don Tombouctou kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lere mara limanaw Lerekaw fɛ yen kelen bɛ ka sira de da maa tɛ don maa tɛ bɔ nka sira ko a labilala sisan kabi janvier kalo tile 12 o dongo yɛrɛ kari tɛmɛnen ko sira labilala kunnafoni minnu sɔrɔla olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko sira min filɛ nin ye n'a a tun bɛ Bamanciw ka bolokɔnɔmaaya la min ye ka Lere min filɛ nin ye Ɲanfoke mara la a bɛɛ lajɛlen bɛ Tombouctou marabolo de kɔnɔna la kunasini ko kari janvier kalo tile 12 kunnafoni minnu sɔrɔla a jirala k'a fɔ ko mɔbili fɔlɔ awa o taara Lere mara kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 17 wuladani yɛrɛ waati ayiwa a selen kɔni a kɛra nisɔndiyaba de ye Lerekaw ma sabu a tun bɛ waati damadɔ bɔ kabi novembre kalo tɛmɛnen in na awa Bamanciw kɛlen bɛ ka Lere dugu bɛɛ lajɛlen sira bɛɛ de tigɛ maa tɛ don maa tɛ bɔ n'i y'a lajɛ terroriste ninnu u yɛrɛ kɛra u yɛrɛ kala ye sabu ko u tun kɛn bɛ ka mugu dɔ don dugumakolo jukɔrɔ o Lere sira kelen in na ye yanni awa sira in ka labila dugu jukɔrɔ mugu in n'o ye jeunes maaw ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'olu ye Al-Qaïda bolofara dɔ ye Mali kɔnɔ yan limanaw u yɛrɛ de taara yɛlɛ o mugu in kan k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na o kɔfɛ limanaw ka sɔrɔ ka sira in a ka sɔrɔ ka dayɛlɛ Lere yɛrɛ ni Mauritanie an kɛrɛfɛ jamana in kilomɛtiri 60 ɲɔgɔnna a bɛ taa o de la ko Lere kɔni a n'a fɔ ko a sira dayɛlɛla o kɛra jigiya belebeleba de ye min bɛ Australikaw ka nin muso in awa ko ale minɛna awa Bamanci dɔw fɛ awa n'a tɔgɔ yɛrɛ ko tɔgɔ talen bɛ ka da groupe de soutien à l'islam et aux musulmans Autriche ayiwa u ka nin jamanaden n'o ye Eva Gressmancher awa k'a kun minɛna awa Niger de groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ale tɔgɔ de bɛ ko in na nka a y'a jira k'a fɔ ko ale nɔ tɛ dɛ ko muso min filɛ n'o ye Autriche ka den ye ko ale nɔ tɛ a ye ɲɛfɔli min kɛ n'o ye jeunes maaw ye u ko ayiwa Autriche jamanaden min filɛ n'o ye ayiwa Eva Gressmancher n'a minɛna Niger awa ni olu tulo b'a kuma na k'a fɔ ko a bɛ olu bolo muso in yɛrɛ limanaw musokɔrɔba dɔ ko sabu san 75 ɲɔgɔnna a si janfana kosɛbɛ n'a a minɛna nin cogoya la Agadez ale ye fanfɛlaw la ko jeunes maaw ko olu nɔ tɛ a ko la
min bi tali kɛ awa kuranko kuma la limana yɔrɔ jamana faamaw ko awa pano ani batterie lithium ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kuranko ma ɲɛnɛbɔ k'u na awa subvention n'o ye nafolo bɔ ka di awa pano min n'a bɛ san jamanadenw fɛ walima lithium batterie ninnu a ka se ka nɔgɔya subvention ko la n'i y'a lajɛ maliden dɔw y'a yira k'a fɔ ko jamana faamaw awa k'u tɛ o ko in na dɛ u tɛ se ka don o da fɛ k'u mago bɛ fɛn fɛn na bi centrale solaire ko kuma min fɔra n'o ye pano yɛrɛkɛ awa jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ courant ka se ka sɔrɔ tile fɛ k'u mago b'o de la n'o tɛ k'a fɔ de ko min ye pano lithium walima batterie ye n k'a fɔ batterie lithium walima pano ko jamanadenw k'o san ko ka dɔ bɔ o wari la olu b'a min ka di u ye o de ye ka se ka pano yɛrɛkɛ courant ka sɔrɔ o ka fisa k'a fɔ ko pano wɛrɛ ka feere walima awa batterie lithium wɛrɛ ka feere jamanaw n'i y'a lajɛ kɔsa in na min ye jamanakuntigi ka laseli la a ko safo min ni yɔrɔ belebeleba dɔ bɛ yen a kun fɔra yɛrɛ ko awa pano bɛ da yen nka kalo 5 ko courant kun kan ka di o yɛrɛ la pano ma se ka da a kɛra jigilatigɛba de ye jamanadenw caman fɛ n'i y'a lajɛ min ye hali Muntugula limanaw yen nɔ fana ko Umaru Folenta ale ye alimami ye ale ko awa arajo dɔ sanfɛ ko u bɛ jamana faamaw b'u senkɔrɔma don dɛ jamana faamaw b'u senkɔrɔma don nka layidu min taara u fɛ nin ye n'o ye pano solaire ko in ye k'u k'u jija a ko kana kɛ nkalon ye dɛ o de da ka di faamaw la limanaw kunnafoni de filɛ nin ye min ye le soir de Bamako ye an ni sɔrɔ a kɔnɔ Nouvelle Horizon ayiwa kunnafoni kelen bɛ yen an b'a kuncɛ ni ale ye limanaw Mali ndolatanko awa a jirala ka ayiwa l'indépendant de don sa kɛ l'indépendant de don limanaw an b'a kuncɛ ni l'indépendant in ye ndolatanko min filɛ n'a kuma cayalen bɛ bi kosɛbɛ fédération malienne de football kɔnɔna la awa a jirala k'a fɔ minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ko a ma tabali gosi fiyewu limanaw a ye tabali gosi fédération malienne de football mɔgɔw awa k'a f'u ɲɛna ko ayiwa FEMA foot bɛ ka Mali ndolatan ko ɲɛnabɔ cogo min na awa k'u k'u jija awa u ka segin kɔ kama an b'an kuma la o de la min ye minisiri ye min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna Abdul Kasim Fɔnba awa ko a na kɛ a bɔra ko dɔ kalama a jirala k'a fɔ fédération malienne a comité exécutif kɔnɔna la bi awa baara bɛ ka kɛ cogo min na baara kɛcogoya man ɲi sabu ko min bɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ ko fɔ awa gɛlɛya min b'a kɔnɔ bi ko fédération malienne de football n'i y'a nɔ bɔ a la a tɔ b'a den o de la ko commission min bilalen bɛ ka se ka ndolatanw ɲɛnabɔ ndolatan minnu bɛ kɛ jamana kɔ kan an ka samata sɛgɛw fɛ awa k'a yirala k'a fɔ ko cikan dira a ma a ka se ka segin kɔ joona awa segin kɔ in tɛ dɔwɛrɛ u yɛrɛ ka sariya minnu n'o taara FEMA foot kɔnɔna la u yɛrɛ ka sariya ninnu bonya n'i y'a lajɛ comité exécutif min bɛ yen n'a bɛ fédération malienne de football kɔnɔ k'u kana sɔn jamana ɲɛmɔgɔw sabu fédération b'a ka baara la awa politiki baara tɛ jamana minisiri tɛ se k'i sen don u ka baara la nka n'a nana kɛ ko a baara taabolo man ɲi awa minisiri bɛ sɔn ka i sen don a la n'i y'a lajɛ 1,200,000 ko kuma dɔ bɛ yan ko o kun kan ka segin awa nka o 1,200,000 ko kuma in o de kɛlen bɛ ka mankan yɛrɛ wuli bi o de hukumu kɔnɔna la ko kabi décembre kalo tile 23 tɛmɛnen in na commission min n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ ndolatanw ko ɲɛnabɔli ma jamana kɔ kan awa ni nafolo kan ka don a la 1,200,000 ɲɔgɔn na awa a jirala k'a fɔ ko ndolatana minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu sen bɛ don ndolatan na olu tacogoyaw awa ko in gɛlɛya bɛɛ bɔra yen nɔ de ko janvier kalo tile 9 tɛmɛnen awa ko minisiri k'a ye cikan sɛbɛn ka ɲɛsin FEMA foot ma k'a f'u ɲɛna u yɛrɛ ka sariya minnu bolodalen bɛ u fɛ yen n'u bɛ baara kɛ n'a ye u ka sariya ninnu bonya yarɔ comité exécutif kabi kalata kɛra awa utu kalo tile 29 san 2023 n'o kɛra sababu ye Mamutu Ture Baviye ale sigira fédération malienne de football ɲɛmaya la ale yɛrɛ bi ala ka latigɛ bolilen b'a kan a bɛ kaso la o ni ndolatan koɲɛw tɛ kelen ye nka ko FEMA foot yɛrɛ min kɛ b'a la gɛlɛya ye jamanaw kalo o kalo u kan ka sigi kɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ awa ndolatan koɲɛw bɛ cogo di Mali ndolatan koɲɛw bɛ cogo di ani labɛn minnu kan ka kɛ walasa samata sɛgɛw ka se ka Mali awa malidenw ka u nisɔndiya nka limanaw ala ye don o don da i b'a sɔrɔ samata sɛgɛw awa u ka ndolatan na dusukasi de b'a kɔnɔna la an bɛ don min na ko bi l'indépendant ka kunnafoni la directeur national du sport Aliyu Di Bubu Jalo ale ye awa bataki min ci nin ye ka bɔ minisiriso in yɔrɔ awa ko FEMA foot k'a jɔ a jɔyɔrɔ la hali n'a sɔrɔla u ka ɲɛmɔgɔ Baviye ale kɔni bɛ kaso la bi
nka ko maa minnu b'a kɔ baara la ayiwa baara de majɛba de bɛ baara la bi yɔrɔ yan'a ka se FIFA yɛrɛ ka ɲangini ma Mali jamana ɲɛmɔgɔw de ye kangarida kɛ nin ye k'a f'u ɲɛna k'u jɔ u jɔyɔrɔ la wariko kuma kana mɛn FEMA foto kɔnɔ bilen k'a fɔ ko samata sɛgɛw wari min u bɛna sen don ndolantan na n'a ma fɔ ko dɔ bɛ wari di walima ko wari bɛ di dɔ ma limana wariko kuma de bɛ yen n'o bɛ yɔrɔ min na kɔni awa o ɲɛnabɔ fana ka go dɛ Sori Ibrahima Kulubali de ye nin fasiri kɛ bi e ko an t'a bila yan l'indépendant ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o tuma na sini fana ye don dɔ ni ala sɔnna mi ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw bɛ bɔ k'olu lakale aw ye ladira kɔnɔna la an b'a fɔ ala ka tile hɛrɛ caya a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ